obi bolo ni mai muso buko kwati de wolo na saba de kono tai bi farala Choika muso be ma ay konita ka mama sense ay sabari jeli famo na ka min ta ba sumiya o bai son wala o ba son ngana fala aya sense jona atela ka ba aya ta na se la ko ba yang kaya po dugu jalan, kuni po kono po dugu jalan, penyong mga kamu terus. Kono jalan po dugu jalan, karena mga po dugu jalan, pujirin mga kamu. Ayo dugu kerja kumana dugu jalan. Dan saya mau boleh dulu. Beda perlu di mana? Abi jangan bodoh jalan. Ibu dia bodoh jalan punya orang kamu. Nyogo, mama sedang dia lamena. Mana dulu tu, kau tu mana itu jangan dia berlaku. Ayah benar, kau dia mana tu jangan dia berlaku. Kau tu mana dia kau, mana tu jangan dia berlaku. Boleh kita, kau jangan buat dia ada. Masa jangan dia berlaku. Ayah benar, kau dia mana tu jangan dia berlaku. Marilah saya mayaroro, mana tu jangan dia berlaku aku ni. Mana dulu berlaku mayaroro, mana lagi tu jangan dia berlaku lagi. Ayah saya, kau dia mana tu jangan dia berlaku. Kemana ni dulu mah, saya mana kau ni intel betul lagi. Ayah saya. Mama kone muda tete ngaji bola bola kone. Ko mama tu mane, ale tete kabe dia bola bola. Ama mama nak nana jamal lo. Kene kono du mana ke do na jamana wale kata gara wi. Mama mama nak nana yang galu. Mana mana ke do na jamana wale kata gara bo. Mana alu mana ke nana yang galu. Mana ke do nabi jamana wale kata gara bo. Ayo sati rola bola pujian me ko mana. Coba memang agak nana yang galu. Kepogono memang agak dosa ya.
kono ni mana kado nabi jamana we kata gara ko umujrane doma ini ke muka dikit pergi ya beri lo mudalu mana kana ya galu mujane mana kado na ya galu mana kono ni mana kado na jamana we kata gara ko awa hafla mujre na to ma ba tapat Ngambolo amana ko sabe delo sa fe lo na dromo iya ora te ga lo mo lo mo ko ti te ga he juri e ko ri sa ga na ga ti sa fe lo na ko re somo ga ya mo ko ti sa fe lo na ga ya Maru kuna devo negati ese pero no. Ese pero no me pone. Amra ko de lo mudi ese pero no. Ego no ri jaga negati ese pero no me trawe. Aruna la jaga negati ese pero no me trawe. Solo money de muji de pero no money. Amra pa de lo chaga de pero no tromo. Mari la sala mara muji de ya trawani. Solo money de pero no. Gubernur di dalam mobil kita belum kisah. Kamu dulu di dalam mobil ini mula belum kisah. Aku belum ada jaga, anda lagi belum ada wajib. Amra bos ada lo jaga belum. Iya udah jaga. Maka sejauh yang ada, ada milion ada yang natrawi. Ya, ada mana mana siapa nemu? Kalau lagi yang mau bilang mau apa ya? Saya kata boleh ni tu ngomong. Dole ya protokol ini sudah baru. Lagi ni dok tegelen. Ini gobla mana longleng ke bari. Amra bawa mau ke base mana bawa nak cakap terlalu boleh lah. Jadul makan malah jadul deh. Terila dia politik. Jadul makan malah jadul deh. Pada dia politik deh. Cakap boleh. Tapi nak jadul ni mana dia trauma. Lo mari nenga, ini mana joga mana? Bahaya mana? Mari aku nenga, betul lo mana nenga? Dunia, ini beri dunia, ini mana saya mati. Ibu kudu macam mana dia nak kopi ibu. Lo saya jangan nenga punya. Aku asal aja joga di trauma. Kalau mari jadi dia tidak, kamu jibu sini ni adalah mesti sama tinggi ini suruh.
Jadi mau kayak dulu kan sangat terlalu di boro-boro deh. Ini sangat terlalu di kabojimu. Sanggil kono ini jalan ngamuk tuh peladina kono nama faku sini kia lo. Lebih lah punya form dengan fitur walidi. Sangat terlalu. Lah cuma kono mimiso berikan kia lah. Siapa lo beri dulu kan? Cuma kono manja tuh kunin naga sangat terlalu oleh lah. Sorong mana ini jaga ini pada. Gua kira betul emang sorong yang ko. Ini tiga dia kena tiga kiri ya dino ya. Ini dia yang tiga cuma ni mana ya boleh ya. Sangat terlalu itu kamu kayak lah file kita lahnya. Karena tu dia kan kila sangat terlalu. Kau mau begini sama ni? Aku nak lalu kalau kan ni, pujian ni sangat tidak kuat. Dompet baru dia dompet aku mana? Mereka kan tu jadi dolar mereka bukan dolar kado. Sangat terlalu ni dolar aja dolar kado mereka dah. Kamu ada di sini berapa kado deh? Cuma mana ni ni? Kamu ada di sini berapa kado? Boleh deh, kamu ada di sini berapa kado? Ada mau kalau kayak apa ni? Sini berapa lagi? Nombor nanti aku kalau mereka yang pujian, semua kan minum aku manja. Karena kado kumakoran yang uya berian, apa hari sini berapa kumakoran yang pernahnya bro? Aman abel lah terus kumakoran yang uya berian, abel lah terus doh, kasaraga apa nado? Oh bukan dia cuma bel lah terus bel cuma penonton, bel lah terus malah bel nyonda. So mana yang nak jaga lagi? Jaga ni mempunyai jaga ni mah. Alisa masih dua beli mah kalau deh, ini dua beli lah memang. Pujian ini sangat kalau lah, milau lino jual je ni pak. Dengan dua ni, pada ni boleh beli dua. Kalau lagi so beli ni dalam rasa. Kalau mana ni yang merasa. Lah merasa. Ayam merasa. Misalnya umum jadi ayam merasa. Apa bos yang kata rawlnya ni? Umum merasa ni. Apa nama anda dah nama? Ayah dia dalam ni. Nene jado sume ne, bedo beli jado ya. Nene jado kumplo, tegele nene merasa deh, jabe pi. Ay mam merasa kamu, sekarang nene lam merasa kamu. Ay mam merasa kamu, selalu menenge, nene lam merasa kamu. Mam merasa kamu, Maria menenge, nene lam merasa kamu. Ay mam merasa kamu, aruna jigi, nene lam merasa kamu. Ay mam merasa alam, dosu kalau makai, yang merasa alam, dosu yang berizina, yang merasa biye. Oh, yang makan, yang merasa bepulo. Sangat tahu ni. Kau kan dia jadi jerilah. Agar lau jado agar lau dia lila. Kasasan raja doga sasandra takama be jado ne maria ado gele manga jamaye. Nyabe dugu kaya jamaye rodofa. Jabaro ka moro kona ni. Kato yele ka modo lafa kutugu machi. Wasangele gele pena kono iklale kato pulike mobili lafa. Jaki itu ma abari ka moro kona di. Abari ka ne karamu ka de fajiro ko. Aruna ye abari ka moto kura gele ni ngodi na karamu ka ma. Kakla ka soplana na dugu abari ka mobili flala. Kadi ne karamu ka ma fa. Abari ka yele ka moto flade ne kono ne ma sangele kono maria mo ne ka proto bile ni su. Ini ko manja. Amen. Mobil ini coba kurang menjat ke dalam, mereka sangat terulih-ulih lah. Gue sama saya ini kurang kurang masa manja dan sangat terulih.
surumani nenge ne mole ko matike ja ko fa mayre ge barika mayre ge le ko mate fa ka ba ko ga ya sa ge wuli ne brange wulu ale ko mo manja ane wala mayre ge la sa na mahala fa ja do ne ya no ka ba ri je ge barika da o pole ga he bari hum adri ori sri be na dia apare ga ji ya la barika apare ga na bolo la barika agi hale ga bare ko no ma ko jini nagare ne le ko matike ti te ji na jambe sara ka kele muyana iki ila sara ka ne manabo imana sara ka ne manabo nine ka ke jeli ko matite apna bello nine sara ka horon ko matite bello bagari tani horon ko ma ari dunia Hamraja ya tromoga nabi hamraja afri moga biya ko hamraja la ko bari jaga trawle ni kambe ko danga be dingene ko afo équipe patro jaga memma patro do glimbi amila bunyai wala nyuma no desa obu hande ni sele ni ngane ni henga mo lo cha sababu wala cha sababu mambo sababu manugo wala waje bari trawle ne wala ya garana wala na ba cha me doni mo bare ni dugu ma dala ngom wala te di ala bare fole ma batiki folo manne ngande be cha trawle wala ale la bado ja ko no bana fiu bare be mo me do la bado kadida ko bari jaga bamala jaga ko bari jaga dozu ya jaga ko bari jaga dozo bajigi ni ko abarika ka dozo ba de fa abarika akasike kudi ne kona ni mafa ko to ko ko nyabila ko de fa abarika ya ngani ya ma ke tolo mana na dongli la ya ne sini je dongli te sa te singa na te juru dula te mangena mana ga to ko mingala ko no ye bisu ne mana na ne ni je bere trawle de ka kamponya ame mem la to kan jamu no yoro chama ya nga dunia bantu ko mana ga mo mena ya sagama nya abenyelo Moko mina ate sagama ananya ako managa moko mina sagatra wale man gatro mga ko managa moko mina tanadugo managila ako managa dugudo awala jajoke diwo jajola awala jajoke daliwa jajola awala jajoke Sandara dia jo jarela ate sagama nyere na abifedo ako manage mo ko mina sagatra wale manyere ka pepoye dozo bijigi somo jigi kone molu jigi ajeli dero jigi ate sagama nyere ka anafembo ayo mi ko di sagatra wale ma ka agape boy jaga trawle manya ka ako manage mo ko mena ay jam mana manya ka abesilo e bolo na duru na ka suma teu zan ba ni nyara chima na ka be kan da ikono mo ko be biliari soro na soro ma suma ai Nisu. Hey! Musotaka di endemanya Egypt na musofo mimi na baki na wasa suko na jija kaptuko bara makosoma mangoro ko taka mama debe. Yiri ko ya suma goine. Shaka abarika tikiala yani meme ka ko ye yen tikiya mi ta ni to zo ni ocha abarika tikiala ne me yani ki. Sa Tete manika sija soro nyefutala. Ibame wolo kateme sambisa mani duru kakaba. Imaseka kukla koke, imaseka mogonya koke. Yante shiborola. Ite shido nafa aya. Note bagari siribeka shi nafa ni aunse ya. Nonda vitamala soma fweko tuku. Ala kankisha bela ma. Ba! Chiripo mga de kata. Kate tutie. Nini tume no wana mune be magade to mala famai de tala tume bara ni mi sala la ka joda be feka masuru ya ko madima dimi do bo auna kani soma ke do no yeta
Anyana. Dimi bo fusen. Kamaka dimi bo nyamakalo na bismida. Na bo su. Jamaki mangana pe ani somo de sera no made. Mako sa somo ko de mako nya somo ko do. Namo. Nanga mi goro di Jibril. Aw bɛɛ lajɛlen aw ni su. Jama lamne. Cɛ fɛn fɛn bɛ yan muso fɛn fɛn bɛ yan n ba ni n fa ni n kɔrɔw n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Ka Saka Tarawele n'a ka jama bɛɛ fo. Ni n wulilen ka n jɔ kɛnɛ nin kan. Jɛnatigɛ ye sabu de ye. Misiri Sangare a ka Saka lɔ o tɛ bila koyi. Ka Saka yɛrɛ ka se kɛnɛ nin kan yan bi. N'i y'a kanu bɔ ni Jibril la a tɔ b'i dɛn. Sabula depuis samedi an bɔra Abidjan ka don Saka ka vocal ci ma ko Siribe ka san yɛlɛma bɛ yen ko lon jumɛn don fana k'a fɔ a ye ka fiche bila ka d'a ma a ko Jibril ne kɔni ma deli ka Bakari dɔn mais diɲɛlatigɛ ye sababu ye fana ka kalanden dɔ ka ci fɔ ɲinɛ n'Ala ma basi kɛ n na fiyewu ni n ka jama min na Saka y'an magoya o kan de la donc n'an sera yan n b'a fɔ k'a barikada a ka hɔrɔnya la sunkalo tɛmɛlen kalo kelen Saka ka 70,000 de dili Jibril Tarawele ma an ka kalo kelen de kɛ ɲɔgɔn bolo sunkalo la voilà donc n b'a fɔ k'a barikada n'a yera kɛnɛ nin ka su na a tɛ bali la donc k'a dasogo k'a ɲɛ ko Saka kuma b'i bolo. A bɛ kɛ ten de. Aw de kan ka anw sankɔrɔta. A bɛ kɛ ten de. Jama den n'a ba a ye sabali a ye riso. A y'an valeur yira diɲɛ na. O de b'a fɔ doso den n'a ba bɛɛ lajɛlen. Ni ka ne nin nasuma wa bɛ sababu la. A sababu la Saka Tarawele la. Ne muso ka sanji 10 de kɛ ne ka muso furu 2014 fo 2025 Saka Tarawele ka fura di ne ma. Mais a bɔra sɛbɛn dɔw y'a bolo. Donc an lɔko kɛnɛ kan ni m'a fɔ n bɛ kɛ fitiriwale ye. Denwuli kɛra olu n'a ma mɛn fɔlɔ. Denwuli kɛra kalo na. Saka de y'a fura di wa bɛɛ ma fo a di ka kalanden ma a bɛ den a muso bɛ den kɛ. Wa ne kɛ kun filɛ ka tɛmɛ. Mɔgɔ sɔrɔ mun tɛ doso kɔ bila fo saya. Ci fila ɲɛna waati min na wa bɛɛ b'a kalama ci fila ɲɛna waati fitiri tɛmɛna n ko n bɛ sira kan. Donc ni ma na ala ka wala den bɛ donna. Jibril. Naamu an ka taa. Jibril n bɛ foli di n denkɛ ma n'o ye Siribe ye parce que Ala de y'an sinɔfɛnw ta anw de ye filaw ta. Donc Jibril depuis Ala ka n dan i b'a kalama somaw la san yɛlɛmaw bɛ kɛ jinɛtigiw la san yɛlɛmaw bɛ kɛ kɔmɔtigiw la san yɛlɛma kɛ ni Saka Tarawele tɛ taa a yɔrɔ la mais ne la n kɔnifala fɛn o fɛn nana Bakari fɛ yan a bɛɛ bɔra ni Bakari tɔgɔ duman ka taa fɔ ne ɲɛna o tɔgɔ duman kama ne bɛ tɛmɛ sira nin fɛ yan waati caman bɛ taa fɔ biw mais lon kelen ne ma deli ka jigin a ka ji min dugu nin kɔnɔ jan ko n bɛna don sen bila yan mais n'i ye n ye yan bi i kanu ani Bakari la baara ɲuman min kɛra ne la n kɔnifala ye o don kanu de ka ne se yan sinon nin de ye Saka Tarawele ye Bakari Bamala kalanden Saka Tarawele de ye nin n'u ye marasa fɔ ne ɲɛna n ka ka dɔɔni fɔ jama ɲɛna sinon n kɔnifalaw yɛrɛ aw b'a dɔn ne man kan ka fɛn fɔ aw ɲɛna marasa ko la marasa dan ye mun ye biɲɛ bɛ kɔnɔ an tɛ kuma o kan tugun anw tun bɛ cogo min na ka dɔ d'o la a ma mɛn ba Sasan dara sira la so n cɛ 7 ta la bin ne kan mais ne ye mɔgɔ 7 ye mɔgɔ 6 de kantigɛ a la ka tila ka kelen bolo ma minɛ ka taa di Sasan dara donc dusu bɛ ne kalama dusu bɛ ne kalama ne n'a fɔra ko sira tigɛ sa hali so tiɲɛ t'ale n'a kelen tagala ne bɛ bɔ dusu yɔrɔ sɛgɛ diɲɛ fɛ ni ne nana kɛnɛ kɔnɔ yan n tɛ se ka kuma parce que Mamadou la kɛnɛ lo donc o kosɔn n b'u fo mais min k'an fari faga n nana yɛrɛ sara dɔrɔn kɔnɛtigiw yɛrɛ dusuw yɛrɛ ne ma u ye ba donc ne ka kan k'u ye o fana ka di ne ye kojugu anw de ye kun kelen de ye ko ka sube fo Aruna bɔla yan salon n'o ye n kɔnifɔ Aruna Sitana ye ne de la kɔnifɔla de Ala kalandenw de ye fuseni ye a nana ko tiɲɛ la Siribe ye bonya k'a ye a taala bɛɛ yira ne la ko karamɔgɔ i bɛ se ka lɔn ɲini i bɛ taa i ni cɛ ni bɛ ɲɔgɔn ye k'a ye bonya k'o tɛ baasi ye Aruna ne yɛrɛ lawulo tigiya ko fɛn o fɛn ni n'a kɔnɔgan b'i la dunuya kɔnɔ ka ne sɔrɔ dunuya dugukolo kan o banna i la
i ma wuri premier jama ko ka so bon no ka so mo me kat di ma mbano la ambe temen ko barawe ko me surbe fo ka ko se ka kona digi ched muso fe kona dugo ka shamantine to atira foire sa nga ni ka men subre Chaka Traoré ni ko mi aji Chaka Traoré ni ye subre soma wa bia nani ye ne anto sira kuna ka woli nyato sira kuna bi ne bona boake bi kana senfra bi me dibri woli la nana to nana na mawriye nsila genwa ode ka ken nana sukono sono me fika do keneta la ni flate me baro do mais nana se genwa na mawri bouchile bana bon la moji mawri avec bouchi c'est l'état doy ode ka na sunaya mais ni sila kena kona ya o flaw ta kenete de on tado on tali comme ikono de ka befo ka soma wa bia fo ni wa ba ma ko wa bia ila to so do na be ka bo subre ayi ne ku be ya ba ya ne kene de do de ni do so bi do ya ambe sura kana tela folita donc ambo kede kono ya kongo fo olu ira ngono fo na la sona nti mena domoluku ye jirga fla fana be mena domoluku ye ni ngolu fo mekla to mena domoluke aruna yere na masia ni domoluka ye ka soroma alu jolu fana na nana faramina amina baroke bo ko kona deni do fana nana mama bo e kaye mama obseka nyame kone o te to nyana mai kone la ka be abe patroni jamu yo te to e do ni anana fana ka fo ajala ne aka gbele mali dusoko bere pabe fitini la ka be ke kone Chaka Traoré ti ka yoro la saro sini anu mbole ya antala mache dunia yirima do antala sigili ke ko nga choroba e ne takato ne tala ni sigi fla yewu sigi complet ka sigi golobo ka do golobo na ka blana masa ko na kata de la masa fla de takala ok antalo ke o don na buble num bebe Musa Kuyate ambe ka kushama ge yomo fe donc mbeta mbali kuna chikono mina ya donc mbayi playro na ya nala sona mena de mulu kaye comme kuna kala so andenga la fugolo nte na ngira ira ka fo meni ngama men amena baro ke ko o me fusenu fo ajaranye ko fusenu demi sendo ala ya mugo baya amina ala ka so dibi fusenu be kalana ubine ko kana ke ka yireta kana si tigre nina tiga yumma ma doni nyomo che donc ningu besro kena kona ya sona ndete jibri fo diri ne to wanne do mi nga fon fendo mo oye ka bolu kono ka dolu kono do mbay blayro na ya para dam na pele na berti dalima afale na ko konela donc kuma lo oye comme sur be tiafo kamina yele mata avec sina faye bi ay tegere fo anga dozobaku amena bara damine dozoba tala kaba soma mi mena ta dozo meta ame kuma suruya jamaka chat na baka chat na ngwamba beba tafo ni mi jida mo fla pele beta ya de ne kono la baka chat kono dugu dozo ay tegere fo ay reko amma ko be kono dugu dozo kele na kale fa la ka tuni barai mbala kaw di mbe shubara fi no wulila na ma tegere fo betki no logo chemi sigila di shubara belebele lu na kunga tegere fo be shuya botiya ba la kan mais comment est pendant qu'à terre fa tala sina ka shuai ngone follow ka juru fo dok ne ka yira ni chele
le kala lo ngene wala apane to kai fo ngene wala ujari ne marana ujari ne marana Amari kara gono ka ngene chu ano na kara gono ka ni wadi ya jago ngene chu Pada dulu dulu madu jago, jago ini mula lah ini mula. Sudah nunjukin muka bohong ini mula. Itu iya jago nak kalah dia. Mungkin ini mula lah mana lah. Jago ini mula lah ini tu. Ada mula lah ni ya semua. Jadi ni mana Itu dia lu mana Jadi kalau mana mula, lama ini jalan pun mana itu. Lagi rumah mana, pada rumah. Mana dia rumah tapi mana. Jaga ini mula lah uatra. Jaga ini mula lah uatra. Aku ini mau berapa dia wajib. Mama cuma dia bohong kono. Ayo wala beriko. Ayo nama mangana ayo wala beriko. Nawan dengan ibu, saya jago nawan dengan ibu. Awak tinggal, nanti saya punya ada nomor. Ayo malam ibu, ayo di sana berlalang. Nawan dengan ibu. Saya jago saya menang. Jago ini malah wala tentu. Saya jago wala tentu. Mana dulu jago wala tentu. Jago wala tentu. Wala tentu. Saya jago, dia terung, mereka semua. Jadi orang lain macam, yang bawa orang ada ni tu. Saya terung, dia sampai pada kilo jadi nak surat dia mana tu saya mengampu. Saya jago ni macam nama. Gua bagi sini jadi nak surat dia mana tu saya mengampu. Jadi dengar dari mah, ayam berulang nak semua ni. Dosa ini ulang. Dosa ya dosa apa? Nah, ni mau kemana ni mah? Aku ni jago, dekat ni, jadi kau bilang mana orang yang mari. Jangan berapa mau kau pergi, jangan apa nak dosa ya dosa baik, itu lama tu. Jangan ada kau dulu, kau tak ambil boleh lah. Mana dulu dosa ni, bebe. Awak, kau ni dulu mana padi, bebe. Kau ni dulu dosa, bebe.
lungra mo kamera le sare Flagnya punya ekonomi ala kan ya dia dozo ba ekonomi padi padi mandilo ala kan ya ekonomi padi kere ya mero kana mo yoro gele ne banana ala kan ya ne ekonomi kare jugu jang wala dunia barade jugu Lomelea, lomelea de vera. Lomelea, de voy a lomelea de vera. Muka que yo ando muka no lomelea, lomelea de vera no. Ala no ya que ya no va. Ahora lo que le hago de ver mala babole. O me que van a tomar la tola, lo que le hago de ver. Yo sé que no van a de ver lo que le hago de ver tola. O lo que le hago de ver mala. Ahora ya que me puse en el coche, lo que le hago de ver mala. Ahora te sé que no van a de ver lo que le hago de ver guata. Te callo como nadie, no como la más, y me lo que le hago de ver mala. Ya me lo puse en el coche, lo que le hago de ver mala. Umujirani sagangre to mama.
Ngora mamadi ko bela jele ki bismillah suma bela jele na fe ko yadi mais mi ye mi fe be gato ya take fade yayi ye fe min kare kare bo kaburo de chen